إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، وهي وصية الله للأولين والآخرين. قال تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله، أن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث معاذ إلى يمن فقال: إنك تأتي قوما من أهل الكتاب فادعوهم إلى شهادة أن لا إله إلا الله وأني رسول الله، فإنهم أتوا لذلك فعلمهم أن الله قد افترض عليهم 5 صلوات في كل يوم وليلة، فإنهم أتوا لذلك فعلمهم أن الله قد افترض عليهم صدقة تؤخذ من أغنيائهم فترد على فقرائهم، فإنهم أتوا لذلك وإياك وكرائم أموالهم، واتقي دعوة المظلوم فإنه ليس بينها وبين الله حجاب. متفق عليه. والتي لنا وأمرنا الله مغاني وجنوب Allah gana serebe kanda kenyan kanda Allah gana serebe sankunde kanda garante o wase ni patu wasintano kebe patena ni tunga Allah bale gare kapale manta Allah wase ni Muhammadu Allah komenya ni Allah bale gare kisiro nema ga kama ali dungo na ishe kengana dangi adamadenw nka wosini a ka da adi ɲimme o kanu Allah ye. Allah kan ne kenya ni Allah wosi ko ŋa sira hanno sira daga Qur'ana di Allah ti ke Allah wosi soronda tuberu ba danga ka ni kitabu la kiriya ada ka ku aka sun kan ke Allah ye. Allah komo hadise li Ibn Abbas ma Allah yana tuwe bakari abama ati annabi nyimme Allah fare ara muhaju gai nan dan daga yema ara aymani dawa nan daga suron kai kati Allah bane fatena igati ni kebe da tawhid ada muwaju bai nan daga yemani muwaju da ke tsaye anya arabi munyani hijiran cina tamundi waranti muwaju atangara kata soroi kitabe tukonya karambali monde tuwaru nyani kitabe tukonya ange khilli kata wobe sheri sokuri hadise ke limo gabe wai ali moyi wani fadiwhum ila shahadati an la ilaha illa allah wa anni rasulullah ali moyi wani fadiwhum ila yuwahidullah igri ina allah yambane hadise kiri moyi wani falyakunu awwal ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa allah wa ana hana be angal qawani igri katai kenni seri sokuri. Keda koyi awa imman kon kamma ina pammiti dawanga ina pammiti tawhidin dawanga ina soron girindi ina soron kai ina tawhidin dawanga fare ñimme na toxi mankaxundi añi soron ña xeyni indaga soron xey kati tawhid ara muwaji koy ara koy gari hadise ke noxondi xirindana anga tanna soron xilli kati allahi jonge tawhid soron ngama tawhidin kitanna cabati ma hari barentima jonge tawhidi ñayi a yere ho hammintenga keñeni fare gati fali yakunu awwal ma yad'uhum ilayhi ati ho hana hana be amni lilli katta kenni seri son ke tawhidi fare da kona kai gama tawhidi ke famuwa ma ho tanaki kai wani hana na ho tanaki dai gama tawhidi ke famuwa tina seri son ku hilli seri ngama kunya famuwa ngara ko ho kara gara dabare Allah abunda danga kenya na kati diri katta seri son nanti batu ho suntano kebe bate ngani to Allah Allah bare he Muhammadu na Allah bare ati gana ke faamu iga dunge ke wala kembe na nasande kay gama ke faamu ma aw kay de antina shahadatu an la ilaha illallah maana la ilaha illallah la ma'budu bi haqqi illa Allah la ilaha illallah maana ni meri mani tibbatu ho suntano kebe bate ngani to Allah mana la ilaha ko kono sartin mina fo anna maana ketuwa anna saratin tuwa la ilaha illallah agaran ngarake banna ya garan ka bake banna sartin ma sartin seri wa ni ko ni to ni al ilmu bi maana an nafwan nafyan wa isbatan al munafi lil jahl la ilaha illallah sarati hana awre tuwa amana tuwa la ilaha gara kebe qat'an natu agara kebe sabati dan natu tuwa bu be ga jahila bu qat'an bakale la ilaha sarati hana ni ke awre tu amana tu agara kebe muram maganna nya atu la ilaha illallah gara ka bakale atu asarti hilandi al ikhlas al munafi lil shirki والرياء لا إله إلا الله قال سندان تندومنا قال سندبه أغا هلا كبن قتنا بكان تندومني أرد كوي لا إله إلا الله ولا لا إله إلا الله أسرت الشكني اليقين المنافي للشك والريب دان لا إله إلا الله دان قنابو بيغا شكندو nuguru samme aga katana bakkan condomedi la ilaha shikka mohangarandi la ilaha illallah sarti nagatandi asiriqu almunafi lilkadibi sabu la ilaha illallah na sabati nanna togondi magagarandi asarti nagatandi nike la ilaha illallah asarti karagandi gani kebe almahabbatu anna la ilaha illallah ke anna qanu tauhidin qanu tauhidun dunkenun qanu sorobe nuga tauhidin konnanda anni qanu almahabbatu karagandi nike la ilaha illallah asarati tumundi al-inqiyadu al-munafi lil-tark andu haya la ilaha illallah la ilaha illallah nangolli tay makakin to angolli tay keni tumundi keni tumundi ñerundi al-inqiyadu al-qabulu ñerundi al-qabulu al-munafi liraddi la ilaha illallah raga ma asarani wa gara kubeno ko kunyeru be ko sati asu delile ngano qur'ana ado hadise kutuba lanti ken ñeru la ilaha illallah sati seguni wal kufru bima yu'badu min dunillahi wo ko kafatini nan ko Allah anke nan kafira mutasu paraswa wo ko kafatini nan kai Allah paraswa Allah ma barayata Allah ilaha illallah be anga kono anda ko so Kushede kiya sahura qila li Wahab ibn Munabbih alaysa la ilaha illa Allah miftahu li jannati qala bala walakin laysa miftahu illa wa lahu asnan fa in jita bil miftahi lahu asnan futiha laka wa illa lam yuftah laka rawahu al-Bukhari fi sahihi ta'liqan. Wahab ibn Munabbih ila tirni itiyala la ilaha illallah arjanna kharja min fitayewa agana maga awa arjanna kharja min maga arjanna munini na atiyo atira kharja min sugano kambonya ne ando kharja min manari kambongai awalla ke munina ando kharja min ganari kamboga tai laqin tamu inanda ana rumaniya la ilaha illa sarati na kalla ke bare sarati mun yana rafatte fo sarati no ko antimma bokeni agati fadiuhum ila shahadati alla ilaha illa allah wa fi riwayati ila yuwahhidu allah wa anni rasulullah inanchini tayran nantinke Muhammadun Allah fari sallallahu alaihi wasallam nanti fari na Allah fari na ka wanda kake di fari kembele mana ngai sarati Muhammad Rasulullah mana ni kana garantin ni tu Muhammad Rasulullah mana ni jab kana annan ta'atuhu fima amara wa tasdiquhu fima akhbara واجتناب ما نهى عنه وجدل ولن يعبد الله الا بما شرع. محمد رسول الله ما ننك تاته فيما امر فارين غران يا مري كبي اكوتكني فارين غران كبو بي اغران يا مري كبي اكوتو ان كين دبر ان نجو فارين غرا كبار سوكو اذا دل فارين تساي كني إلا شيكاني fare garan baga baga hohoyi dukorosa agati kebenya kenya agati kebe tono ken tono wisinabu mana anhu wajaja andu korosi andu latoni fare ga kabalu hohoyi aga baga ni baka hohoyi ahaya anna tono nagatani walla yubada Allah illa bima sara ma Allah patuki kille suwa fare ga kebenya kille wa kuma na nunagati Muhammadu Rasulullah sergabe ratende me kuma na nunagati sabati tenga serbe ma silami num jamani illa mara rabbi Allah ga hinne bana ko mo sire su duran kille ga ke ma ko mi jamani ke ko no mo di bani su fa me bani su ga kille angara fare tunna ngara kille tana ga ma Muhammadu Rasulullah be ga Allah kenna ma ma nan angana manatu duran kille tan Allah an tokkina Allah fare sallallahu alaihi wasallam Muhammad Rasulullah amana na tani ni kare walla yubada Allah illa bima sara ma Allah batu kille sui fare ga makibena mo sai kina amana Muhammad Rasulullah saratu ni riwa ala asarati kuna al ilmu bi sunnatihi al ilmu بسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم محمد رسول الله أننا قلنا تنصر هنا فارين تمنا كي يغمرنا أنك أنت محمد أنا كي فارين أنك ما فارين تمنا يغمرنا وأنا بتكلم فأنا فارين تمنا كي يغمرنا أنا كي كي أنا أصرت هنا أصرت إلني التصديق بما أخبر به فارين غرام كبار تكبار سو سبع سوا الله فارين ربو بغتي فارين لك سبع محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أسرت شكني تاعته أن تقتل الله فارين نقوت أسرت نقتني محبته الله فارين صلى الله عليه وسلم أن أنو كسوة دليلنا asarati karagandi ngani kebe Muhammad Rasulullah sarati Tahqiqul ibadatu tahqiqu ibadatu llahi ala manhajihi anna Allah batinya haqiqa na farin killen kama sallallahu alaihi wasallam. Muhammad Rasulullah sarati karagandi al-imanu bi afdaliyatihi annan caga ina liman ka wota ina ti fare nyam pasu beso annan cago ke annan dume ke woni maga nyanke maga shehu maga nyam maga sirogore tanam maga nyam bakre de tan koran la fare ube tan paso la fare fo annan caga ya fare nyam pasu beso adama re kian Muhammad Rasulullah sarati karaewa tumundi Muhammad Rasulullah asarati nyerundi ngani kebe al-iman bi khatimatihi sallallahu alaihi wasallam annan jagai nanti fari yani fari lagaina ayana nabi lagaina farin tagaina halle gadi farin tarna halle jankon nabi minne wa Muhammad Rasulullah asarati ni ku nyeriya wati na sunnantu sallallahu alaihi wasallam hilanda annan jago agibaruma sikandi anna batu nagatandi anna kanu karagandi anna Allah batu ti akenya daga kilenga tumundi anna limran kabuta taya am ayam pasu beswa nyerundi anna limran kabuta taya ne harun tulare. Donc moi du bagay ti digamu be seri so ko hindi farenti ana soron tuindi ko hiro kitabe dum ko noni me kati ko seri so ko hindai igana kutu igana ku fahamu iga dumeke wakati be kembere balla ko ta ko kenya gati fa inhum ataw li dhalika fa'alimuhum anna Allah qad iftarada alayhim khamsa salawati fi kulli yawmin wa layla. Ati gana dumeke ituindi ti Allah ra farla jallo karage wari kamakkiye aruko wa keda koy sallu ben wari farla hadamaden kam haramar ben kam farla jallo ko karage kullu hadi ti farla sallu be ga nyana do farla ma farla to wajibi heti wotiri peti wajibi ya usul sunna farla kenni karabo ke farla jallo karage keda koy farla jallo ko karage sedi sohon fili gana dangi farla jallo karage yanni fasamanta hunde farla jallo ko karage hay Abu Hurairah hadisan li inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamati min amalihi salatuhu fa in saluhat faqad aflaha wa anjaha wa in fasadat faqad khaba wa khasira. Wa yaqulu rabbi azza wa jalla anzur wa in antaqasa min faridatihi fa in antaqasa min faridatihi shay'un yaqulu rabbu azza wa jalla unzuru hal li abdin min tatawwi fayukammalu biha fayukammalu bihi min faridatihi summa yakunu sha'iru amalihi ala dhalika. Abu Hurairah hadisan li farati yawmal qiyamah kota gorgo bega komende Allah nala ko hana bega tirmini kenni farla chalu kare inan ko am chalu ko hola hay gellam farla sallu ko banashru itimme awa ankishi angani ankishi ka gellam farla chalu ko bana kono am pere de am kono ko be farla mana nagashi Allah watin malika mun da garin ko men bayana nafilan chalu wa magaba nafilan callu ba maga agana afardan ku timmani nafilan callu gana kitab maga nan fardan ku timmani tiya donc anke gollen ku tenjo Allah na su timma timmani nan la kunna mon ba kishi donc fardan callu karagi hi gorane seri sugum billi halle ku nyandi kempalle farenti muajura fainhum atawli zalika fa'alimhum anna Allah qad aftarada alaihim sadaqatan tughadu min aghniyahim fa turaddu ala fuqara'ihim. Atigana ke gafamu gara farla tan ko gafamu amma ga dume anni tuini ti Allah da jakkan kawari kama farla jakka ke anna ragi bannanuma na sagandi kati miskinuma anna burenga kinye nisabe ma sine ga illai ajakkan kama jakkan ni farla ni O tuwanu na delile mutu ke an ga debe be misiginu ngano an jakka mutu an na kinu ken debe misiginu ye. O a ganani ja an ga debe tana misiginu ngano an maren tintungano haju lawa jakka bugandini na bure ga debe be haju lawa jakka bugandini no na debe no kotana. Me lesirindi an ga nuku kebe misiginu benu gano an nan jakkan tabangini kunye. Kenya ni farenga tan na ragi bananuma anna sagandi katin siginuma. Fa inhum ataw li dhalika wa iyyaka wa karaima amwalihim wattaqi da'wata al-majlum fa innahu laysa bainaha wa baina allahi hijab. Farenci majura ati gana dungo kerai amma iga dungo jakkan kai iga fahamu awa maju gongo na katan ke nyimbe kita jakkan lagande andu koroshi ina gurun posiru maka kulla ga jakkaire kanu sire tonya munte angana sire tonya langande kana ure sire tonya te langande hijabun taro Allah na mako kenya na gare hadise tanadi da'watal majlum mustajabatun wa in kana fajiran fa fujuruhu ala nafsihi. Ti sore bure bonondi dana nyimme junubunte angana tonya agara langa talangande jabini ade hara ganani Allah kutana nyai aro junubunte ne gare Allah kutenda junubunga yimme kama mi Allah tenga do mun jabi. Donc farenci majuda andu kuroshi ina burusiru maga kulla ga jakkangane annan kanu sire tonya langande sire tonya langande hijabun taru Allah na mako agara Allah nyaga tan langa Allah gande nan langa. Barakallahu li wa lakum fil qur'anil hakim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال تعالى: ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. كنا نتني الله قمو ولا تو يهودي والنصارى الله تقرأنا دي أتي يهودي والنصارى تنيا علينا مدافرة ينتدون تنبينوا أبدا من غنا كهيا إيكاري كدي تينا rakin tiga mecung kan farini yahuda ru nasara tan nyagalina mura para mangana kahya itina nyani mangana itina kidi kare ke ko awa an kaga na iyo killu mum batu to mulli hande katana njalla ganal daga ngana nyanga katana anta bisana kitan do anga pinu bisinai anta de mandana kitan do gande. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولاهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. آية تنادي الله المؤمنين يهود والنصارى كما يرى نياه يندموا كما يقولون يهود والنصارى يعني يندموا يعني يندموا awa sere su ka tini silami yanga tani mu'mini yanga yahuda ron nasara hamu ni nyampi nyande mua nan kahiya ni hinundi hinu nyangene awa ila tanni ya ide atanni ya ikalla ta tolu ngara wakala donc sere su ka kapa yahuda ron nasara hinu ngona hinu benu wa ferere tiya alla dan kare tanni ni huwai alla tanni to ngara ikalla ta tolu ngara wakala awa ku fetinu benu hay ku sina nyinda benu hay igati mitrantie silaminu ada ga du koroshi aga hihe aga gollu he aga dina ku he yahuda run nasara daga kilunya ni anta ken silamin kahiyan ewa ida ku sina nyinda ke sina nyinda be hay ke kundu Anta gemme silamin kahi yahuda ro nasara na ñagali di batte anta gemme anna yigande soro di batte anta gemme andina me kuyi haramu bi intifaqi ulama annan kahu yahuda ro silamin nan kahi yahuda ro nasara ku fetiru di sina milla ke ñagaliyeni ube na me kuyi ube na yigande soro na yiga haram bulqaymu da kendi ti kitaben ahkamu ahli jimma ati tuwanu man sori yahuda ro nasara ifetiru beni hayke kundu nan kahiya fetiru kunya ni do yiga indi ado na me kunyi ti salle ti sina nyilla ata haramu tayani tuwanu chubbe mutayana kene tuwanu mun sori awa har yahuda ro nasara gana ifeti ki sahuda igada igande sukkina na igada karu sukkina na haramu annara silama mun tayani tuwanu mun sori kamara yiga ndun yiga ifeti ku yiga ndun kamara yiga kamara ikadorun daga aharamu tayana kama kamara kahira nyagali da take man tasabbaha bi qawmi fa huwa minhum farin tan nan ya rasuli tanni ken yuwai kaba bonte me ati ato gona ke hadise wuto ani hala ne nyimme nan ka hu yahuda ron nasara ifeti nun nyanne na nun nyagale ati anda haramu ya no bana tona hadisi ko ti jahilu me bonte me na tawal kafira bondina man tasabbaha bi qawmi fa huwa minhum farin sallallahu alaihi wasallam laysa minna man tasabbaha bi ghayrina wala tasabbahu bil yahud wala bin nasara farin ti ati sere to wi boy sere suwa nyaare ne silamin tanamma tampeti silamiya awati kama yahuda nun nasara sere kama nyaare dia kama nyaare yahuda kama nyaare nasara وقال صلى الله عليه وسلم لتتبعن سنن من كان قبلكم سرا بالسر وجراء بالجراء حتى إذا دخلوا في جحر الدب لدخلتموه قالوا اليهود والنصارى قال فمن فارج صلى الله عليه وسلم أتي من توندا سيبانوندا أتي سرقو بنو ودanga غكاني أغني كلهم بتا سيبودي تسيبودي كهتي كهي هل غنارو كوتونكم من الغوار مودي sai banu cikin yahuda nun nasara sawa ati kungale konuni awa fare yahuda nun nasara daga kidukuli fetin ko fare da misali kutun kumme kutun kumme lirin tenyani ameren tenyani timenyana yahuda nun nasara kidu lirin tenyani itimi toyen imera toyen sila me bukroshira kama kahiya hohodi antagem honna ta kunu sina nyilla wuya ta ko tipatin kunu sina nyilla ye ay أنس بن مالك حديث قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم مدينة ولهم يومان يلعبون فيهما فقال صلى الله عليه وسلم ما هذان يومان قالوا هذان يومان كنا نلعب فيهما في الجاهلية وقال صلى الله عليه وسلم إن الله قد أبدلكم بهما خيرا منهما يوم الأضحى ويوم الفطر أنا سيقول مالك تفعلني أنا يهودي أنني كوتانو هلمي مغشينا نشينا نلسو يوصلنا نكون كوتانو هلمي فارنتي إلو مدينة كما فارنتي إلو مدينة كوتانو هلمي مغا يوصلنا نكون كوتانو هلمي شينا نلسو فارنتي مدينة كوندا أتيكو كوتانو هلمي كما متكوني كوتانو هلمي هذه جاهلة وندي كوني سانغنا نكون كوتانو هلمي إلا يونا يا سانغنا يا سانغنا فارنتي Allah ku kotanu hilli harawa bada kotanu hilli tanai gobe ban fasu ku kotanu hilliya lahiya nun challe aru sun kasun challe banan challe aru sun kasun challe Allah ku nya haraba da ku kotanu hilli ku kotanu hilli wara madina kondi wara don ku kenyi Muhammad ibn Ibrahim agati yi kitabe da fatawa ne jidu salisun ati al ayadu kulluha min al ibadat ati sallu sugano feti sugano ata su kontene pate nogonya donc feti no hille ga he ewa banan channe sunga sun channe ado juma kuga he ko ani silami no feti mo kuga kuga ni feti suga duna da su bida bi asu haram feti suga duna di sunga sun do banan ga ado juma kenga ni koye koye ko ani silami no kalle ku feti mo ba ku sallu ba he sallu suga duna di asu haram asu bida silami nun kibare hita suwa kada ka takke buwe donc yahuda nun nasara sine milla be hakke kada ka takke buwe aga sine milla tanga silami nun cine mille mu haraminya Umaru kendi tabu nanti wa dati dabari islami nunga ila isa saren ko Umaru to kunta yagene nasara nunga kunta yagene nasara nunga Musa galle ko ni Umaru madu igana ko ko Umaru madu ito kunta yagene yahude ro nasara Umar bin Khattab aru Usman bin Affan aru Ali bin Abi Talib idaga gemari silami nunna dati na muti fare pijira awa fare pijira muharami urige muken kare kenna nya silami nun kasu hanan sine kasu hanan irige muken kare awa silami nun cina nyilleni muharami ne anyame adalla tangi aba balle jide yahudarun nasara sine nyilleni silami sine nyilleni har ogo haramun wala tifete ke ube oga madrasa nun wala tiduma si samira su haramu silami nun kamona jurubu kona Allah nyaga Abubakar mu sina su haram man tasabba bi qawmi fa huwa minhum anta gemme wono kollum warati yahuda no nasara fetinwa anta gemme wono haramu warati anta gemme wono kadarumiga anta gemme wono galumiga anta gemme wono na mekuni idan kufriyetinuni asu haramu silami nun kama walla jaga andana bankan kiri silami wa islama mun tabati mun kama na wanta umara yahuda no nasara kama ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.